Ambalima bamananga mena foli ani waliɲuman dɔ bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kan. Mali kiri baarakɛlaw ka sankura ninnu don kɛra alamisa tɛmɛnen kɛnɛ ɲɛmɔgɔya tun bɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita de bolo. Mariétou Diallo ani Ibrahima Kulubali Sherifila Jabani so tɔgɔ la an ka sɔrɔlenw lajɛ. Kiribulon ka doni ka bɛn ni san 2017 ye. A bɛ ka kɛ waati kɔnɔ waati min ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye. O de kosɔn dakun min talen don o ye kiri bɛ se ka kɛ sababu ye ka bamaciya wale kɛlɛ cogo di an ka jamana kɔnɔ. O dakun min talen don a takun bɛɛ ka bɛn ni jamana yɛrɛ cogo ye. Baw kabini san 2012 bamaciya walew bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ ani an ka jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Nin dakun min talen filɛ ka bɛn ni kiribulon ka doni ye a dabɔkun de ye kiribulon ka se k'u cɛsiri ka se ka bamaciya wale kɛlɛ. Alors an fara ɲɔgɔn kan bi famille judiciaire mɔgɔw bi an ka baara daminɛ don ye mais dongo do de famille judiciaire mɔgɔw bɛ baara la bi an ka kuma taara min kan o ye fitinɛ min n'a b'an ka jamana kɔnɔ o fitinɛ bɛ ban cogo min an y'a lajɛ sariya sira fɛ ka se ka loi damadɔw ta minnu b'a to k'a fɔ terrorisme min b'an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛlɛ cogo min o kɛlɛ fana kɔnɔna na an ni mɔgɔ fana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo minnu ye coopération internationale mɔgɔw ye a kɛra an sigiɲɔgɔnw don a kɛra an teriw don a kɛra an baarakɛɲɔgɔnw don k'a ta yan fo tubabu la sisan kɔni an bɛ min ɲini ala fɛ magistraw fana ka se k'u ka jɔyɔrɔ fa jamana kɔnɔ min ye terrorisme ye ko ka se ka ban mɔgɔw ka lafiya jogoni ka ban fangafisi ka jɔ kɛlɛ ka jɔ bɔnmu ci ka jɔ an k'an yɛrɛ sɔrɔ. Walasa bamaciya wale kɛlɛli ka se ka ɲɛ sɔrɔ an ka jamana kiri ɲɛmɔgɔw fɛ fo jamanadenw fɛnɛ ka fara u kan walasa o baaraw ka kɛ fangaboda min ɲɛsinen don kiriko ma an ka jamana kɔnɔ a ye laɲini dɔw kɛ o laɲini dɔw ye ka se ka baarakɛɲɔgɔnya sabati kiribontigiw ani lakana tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ barisabula ka d'a kan lakana tigilamɔgɔw ka baara ani kiri ɲɛmɔgɔw ka baara de bɛ ɲɔgɔn dafa ka se ka bamaciya wale kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ. Mali minisiriso mun ka baara ɲɛsinen don kiri baaraw ma u ye tile 3 lajɛrɛ dɔ nun don Mali jamana kɔnɔ yan nɔ Rwanda, Côte d'Ivoire ani diɲɛ selege naani maa ɲɛma caman olu tun bɛ kɛnɛ in kan. Amadou Jara, Baba Keita ani Musa Fɔnba an k'u ka sɔrɔlenw lajɛ. Sariyatigiw ka nin ɲɔngɔnmɛ min kɛlen filɛ nin ye ni o ye conférence générale des parquets ye. Maa bɛ se k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kɛ an ka jamana kɔnɔ a denbaya o b'an ka minisiri bolo minisiri min ɲɛsin bɛ kiriko ma kɛnɛ de don hakilina falenbali bɛ se ka kɛ kɛnɛ min kan sariyatigiw ni kiri ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ani jamana ɲɛmaya so kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna n'a ma ɲa k'a fɔ farafinna bilama a bɛ farati danga la ka sabu kɛ lakanabaliya n'a nasira ye an yɛrɛw ka jamana ni o ye Mali ye a bilama i b'a ye k'a fɔ ɲangibaliya ka fɛn kɛ fɛn ma bɔ a la sariya ma boli nga ni u k'a ma ko impunité o ɲɔɲanen don an ka jamana kɔnɔ ani lakanabaliya tile fila kɔnɔ hakili jagabaw bɛna kɛ kow labɛn cogo kan ani kiri yɛrɛ kan ka taa cogo minnu na jamana ɲɛmaya so ka lasigiden kiribulon kɔnɔ ni o ye ministère public ye n'o bi procureur de la république maana olu kow kan ka labɛn cogo minnu na da bɛna se olu de ma. Alors an fara ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na ani an ka jɛkulu min n'a bɛ fɔ olu ma ko procureur olu ye jama jɔyɔrɔ an ka tribunalu kɔnɔna na olu mɔgɔ don u bɛ Bamakɔ tribunal bɛɛ la u bɛ an ka kɔfɛduguw fana tribunal bɛɛ la o procureur de fara ɲɔgɔn kan bi siɲɛ fɔlɔ ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka baara cogo fɔ k'u ka baara taabolo fɔ k'u ka baara gɛlɛya fɔ u ka baara kɔnɔna fana u k'a lajɛ k'a fɔ u fana ni mɔgɔ minnu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ɲɔgɔnna mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ bɔ Rwanda o mɔgɔ dɔw b'an fɛ yan minnu bɛ Côte d'Ivoire o mɔgɔna dɔw b'an fɛ yan Cour pénale internationale fɛ o mɔgɔ dɔw b'an fɛ yan ani jamana dɔw fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye tubabulakaw ye n'o ye Sénégalikaw ye o bɛɛ de faralen bɛ ɲɔgɔn kan bi ka jɛkulu sigi min b'a to bi an bɛ se k'an ka baara a taabolo a n'a nabolo kuma fɔ an bɛ se k'an ka baara timɛli kuma fɔ an bɛ se k'a to cogo min na sariya bɛ se ka bato olu jɔyɔrɔ ka dɔn u jɔ wale ka dɔn u ka se ka baara kɛ faso ye faso ka hami ka nɔgɔya faso ka dimi ka nɔgɔya faso ka tɔɔrɔ ka nɔgɔya. Jamana kiri de kan ka kɛ sababu ye ka foroba basigi lase jamana denw ma min bɛ se k'a to sigi bɛ se ka kɛ damu ye jamana den kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma wa ale kelen de fana bɛ se ka lakana fana lase jamana den kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma walasa sigi fana bɛ ja n'ale tɛ o si tɛ se ka kɛ o kumana a bɛ wajibiya an ka jamana sariyatigiw de ma olu minnu ɲɛsin bɛ kiri ko ma u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa nin baaraw ka se ka nɔgɔya. U bɛ tɔn min kan nin ye ka se u kan ka sira minnu labɔ sariya kɛ procureur yɛrɛ ye mun ye procureur jɔyɔrɔ de mun ye société kɔnɔ parce que procureur t'a kɔnɔ k'a kana f'a ye ko nin kɛra o procureur b'a mɛn k'a kɛra k'a man ɲi a bɛ wuli k'a ɲɛɲini ka procédure engagé
C'est ça l'ordre public. A te trouve là, Niana. Après, à Ouli, par exemple, qui a décidé que désormais, il faut te faire mort. Il faut faire là, nous faire. À tout bête, il faut faire bœuf, il son droit le plus absolu, c'est l'ordre public. L'ordre public, là, c'est la santé des gens. La décroche, Tchaman, sur la gassi, comme point, faut mourir au cas d'eau, ça y a, Beko Kabe Sariado. On dit qu'il y a un problème, Beko Kome Sariado. Il y a d'autres gens. Anga jamana lakana tigilama minnu bɛ wele ko police judiciaire ni olu de bɛ wuli ka jɔ kɛ walejugu tigilama nɔfɛ ka bila kiiri ka bolo kan olu de ye jamanadenw lakanabaaw ye a kɔnɔmaw ye polisilakaw ye gendarmew b'u la gardiw fɛnɛ bɛ u la wa u ka kan ni bonya ani dɛmɛni ye barisabu ka d'a kan u bɛ ka baara in kɛ gwɛlɛyaba de kɔnɔ kuma dɔw la a bɛ taa kɛ niko da yɛrɛ de ye u bolo maître Mamadu Ismail Konate ni ale ye kiiriko minisiri ye kɛnɛ in kan a da sera bananba lahala ma ka sababu kɛ damatɛmɛ wale tigilama dɔw ye wuli ka jɔ kɛ ka bananba sɛgɛrɛ Kulukoro mara la a y'a yira k'a fɔ wale min kɛra ale b'a kɔn. Alors an kɔni sariya bɛ sen kan hali bi surɔ su daminɛna banbantiw ye bananba dugu yɛrɛ attaqué u ye gendarmerie attaqué ka gardiw ka kan attaqué minɛnw bɛ k'o bɛɛ ta a kɛra marifa ye o a kɛra mobili ye o sera ka se kasobon na kasobon kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen mɔgɔ 23 tun bɛ yen o mɔgɔ 23 la mɔgɔ 2 tun bɛ yen min y'u ka mɔgɔ ye an y'o mɔgɔ 2 an y'o déplacé dɔgɔkun tɛmɛnen olu 2 déplacélen kɔ mɔgɔ 21 tun bɛ yen u ye kasobon dayɛlɛ ka kasobonnadenw bɛɛ laboli bi an bɛ yɔrɔ min na bi sɔrɔsiw kɛlen don ka yɔrɔ kori ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan min b'a to kasɔrɔden bolila an b'olu ye min b'a to an bɛ se ka bananba dugu ka kisi min b'a to hali bi an bɛ se k'an jɔ jamana kɔnɔ pour que tɔɔrɔ ka nɔgɔya lafiya ka sigi so. Kiiri ko jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen kunkanko don Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ni olu bɛ fangajanw fɛ wale kelen ni waati ka gɛlɛ u mɔ bɛɛ lajɛlen kunkanko don wa olu fangajanfɛ maa minnu ni waati ka gɛlɛ u mɔ wulikajɔ kan ka kɛ olu de ye walasa u ka se ka kiiri lasɔrɔ u ka hakɛ ye min ye jamana ka se k'o jɔ u ye o kumana a ka kan jamana kiiri ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye don nataw la jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛna sigi sen kan u ko min ko observatoire national de la justice o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sababu ye k'anw ka jamana kiiri ko gwɛlɛyaw minnu bɛ a la ka se ka gwɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen wuli. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don kuranko ani jiko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a ye visiti boloda ka ɲɛsi Bamako sigida dɔw ma jiko gɛrɛngɛrɛ bɛ sigida minnu kɔnɔna na walasa ka se ka fura sɔrɔ olu la Amadu Kamara Seydou Ɲare an ka sɔrɔlenw lajɛ. An ka ministre min cɛsirilen bɛ an ka jiko ani an ka kuranko lahalayaw ma ni an b'a wele ko ministre de l'énergie et de l'eau n'a ɲɛma ye Malik Aluseni ye a ye taama kɛ ka t'i ɲɛ da ji bondo minnu bilalen bɛ Bamako rive gauche la gɛlɛya minnu b'u kan ji ɲuman sɔrɔli la ani k'a sɔrɔ nɔgɔya la a ka taa i ɲɛ da olu kan fɛɛrɛ ka sɔrɔ u la. An ka jiko vraiment ka gɛlɛn fo ka dɔn k'a ka gɛlɛn i ɲɛ t'anw ka minɛnw sigilen na depuis surɔ 23h ni worobinɛ tigɛra an ma ji sɔrɔ wa an ka ji sɔrɔ bi tuguni fo su in na peut-être 23h 0h an bɛ ji sɔrɔ su in na o kɛlen don an bolo dekun ye château kelen kun senna ka d'anw ma jama bonyara samɛ ma o y'a sɔrɔ samɛ ma kɛ tan a fɔra ko k'a da borne fontaine na kɛnɛ ma jama bonyalen u farala ɲɔgɔn kan ka na ko fo an ka don duw kɔnɔ an y'a don duw kɔnɔ ji dɛsɛra an na vraiment dekun bɛ samɛkaw kan bi misi wɛrɛ yɛrɛ sira la olu bɛ se ka une semaine jalen kɛ ji tɛ tɔnnu ka minɛn kɔnɔ o ye dekun belebele n'u sera k'u kɔfilɛ samɛ worobinɛ ko la o bɛ diya anw ye kojugu. Jateminɛ la sigidalamɔgɔ ninnu caman y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba de bɛ olu kan jiko la ka sababu kɛ ji hakɛ min bɛ se olu ma a tɛ labɔli kɛ. Minisiri kɔni selen an fɛ Bangɔni na yan bi fo Bangɔni kulu sanfɛla la bi jiko la a bɛnn'a ma ka diya n ye dugutigi tɔgɔ la a ka conseiller tɔgɔ la ni Bangɔni population bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a fo ni waleya in na a n'a ka baara cɛ o cɛ a n'a sen da kun ka nin ɲɛ da gɛlɛya min b'an ka jiko la ni nɔgɔya min b'an ka jiko la a k'o dɔn a yɛrɛ ɲɛ ka sira kan an bɔ a fo la k'o barika da o la hali bi an kɔni fɛ an bɛ kulu de sanfɛla la yan jiko ka gɛlɛn. U y'a ɲini minisiri n'a ka jama fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ yanni funteni bɔ wagatiw cɛ n'o tɛ ko gɛlɛya dan olu ta ye. Fɔ ji min b'an bolo hali bi ji a tɛ population labɔ kosɛbɛ an b'a ɲini a fɛ hali bi a k'an dɛmɛ pour que ji bɛ se ka population labɔ kosɛbɛ sinon fɛn min bɛ a fanga ka dɔgɔ dɔɔni a tɛ population labɔ kosɛbɛ donc o kɔni hami b'an na bi a ka visite na Ala taala kɛ n'a a ɲuman seginna a k'a lajɛ k'i kɔfilɛ an na pour que population bɛ se ka satisfait jiko la cogo min na.
Fa o fa ni ministre tara sigidala mɔgɔw ko n'u ka nisɔngoya yira kosɛbɛ ka sababu kɛ ji sɔrɔlibaliya ye. Adamadenya dun tɛ taa ni ji tɛ. Wa ministre ka nin taama a na kɛ sababu ye yasa a yɛrɛ k'a dɔn gɛlɛya min bɛ sigidala mɔgɔw kan a ka fɛɛrɛ ɲini a la teliya la yanni funteni bɔ waatiw cɛ. Rendez-vous a Kuluba sigiko 10 kɛnɛ sigira araba tɛmɛni da sera babu min ma kɛnɛ in kan o ye lakanako de Mali jamana kɔnɔ Kadi Jakite ani Seydou Ɲari u bɛ walawalali k'a ɲɛ. Ka kunnafonidilaw ladɔnniya an ka jamanatigi ka baarakɛtaw kan o de ye ni lajɛrɛ in sigikun ye kalo kalo. A ta ko 10 in na an ka jamanatigi ka kunnafonidila a ye fɛsɛfɛsɛli kɛ an ka jamana lakana tagabolo kan. Bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye k'an ka jamana mun ye lakana tan fan fɛ a kow cayara nin kalo damadɔ kɔnɔ. Problème cayara attaque dɔw kɛra fo Bamako. Donc a climat bɛɛ b'a faamuya ko insécurité niveau la gɛlɛya b'anw kan gɛlɛya ba b'anw kan k'a reconnu o tɛ kan dɛsɛra o mais tiɲɛ fɛnɛ ni mun kɛra i b'a reconnu parce que ne yɛrɛ ma jɛna i tɛ se ka baara kɛ pour que k'a kɛlɛ donc o gɛlɛyaw kun b'an kan an y'o kumaw fɔ mais an sigilen tɛ jamanakuntigi sigilen tɛ a ye conseil de défense dɔ tenu kunnasini ko k'a fɔ a ka mɔgɔw ye k'an bɛ position minnu na o t'an permet ka nin kɛlɛ in gagner parce que kɛlɛ kura de don a kɛlɛ tɛ comme n bɛ na i ka dugu la ka na dugu minɛ k'an sigi i ka dugu kɔnɔ o tɛ n'o don an ka armée nin y'a depuis a san 2 in kɔnɔ baara mun kɛra armée kɔnɔ formation mun kɛra armée kɔnɔ équipement mun dira armée ma o b'u permet ni localité mun minɛla ko o bɔ minɛ la rapidement ou bien localité ba kana se ka minɛ mais mɔgɔ ninnu b'o dɔn u bɛ mɔgɔ damadɔ wuli ka na bi an ka mɔgɔw sigilen kan yɔrɔ dɔw la o kɛlɛ sugu kunbɛli ka gɛlɛn n m'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ mais a ka gɛlɛn n ko hakili jiginna hali an yɛrɛ dalen bɛ dugu minnu na minnu b'a ko kɛcogo dɔn minnu yɛrɛ bɛ n'an dɛmɛ yan olu yɛrɛ ka dugu kɔnɔ o lakanabaliya in bɛ yen président ko k'a ka mɔgɔw k'a lajɛ ka jɔsen kuraw ta mun b'a to u tɛ to duguw kɔnɔ bilen u ka taa fan bɛɛ u ka munumunu fan bɛɛ ka se ka taa nin kɛlɛ ni mɔgɔ ninnu kunbɛn yan'u ka se ka na kojugu kɛ dugu kɔnɔ a baara ka gɛlɛn a baara la an b'a demander aw k'an dɛmɛ population fɛnɛ k'an dɛmɛ mais a tɛ ko an dɛsɛra ka Mali lakana Mali lakanalen don lakana yɛrɛ bɛ ka bonya Mali kɔnɔ. Racine Cham a ye kunnafoni duman di fɛnɛ an ka jamana ka sɔrɔ bolo kan ani kalanw tali Kidali kɔnɔna na. O sɛgɛn in n'o gɛlɛya in bɛɛ kɔfɛ fɛn ɲɛnɛmaw bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ f'an ka to ka hakili jigin parce que ne kɔlɔlɔ b'i kan waati mun na ni mi hakili jigin fɛn min fɛnɛ ye ɲuman ye i ka ko la tuma dɔ la i bɛ jigin kow la ka sɔrɔ effectivement Ala y'a to Mali bɛ ka bɔ nɔgɔ la dɔɔni dɔɔni ne ko n ko an bɛ to ka kuma fɔ yan mais Banque mondiale yɛrɛ ko UEMOA kɔnɔ an kɛrɛfɛ dugu in bɛɛ Mali ye premier numéro 1 mun ye ka sɔrɔ yiriwali lakana ka réforme kɛ ka yɛlɛmaw don kow la pour que sinima mɔgɔw bɛ se ka sɔrɔ lafiya la cogo min na sɔrɔ ka yiriwa jamana kɔnɔ n ye kuma wɛrɛ fɔ mun y'a nisɔndiya Kidal kalandenw sera ka taa école la mɔgɔ wɛrɛ tɛ k'u kalan Mali maîtres de bɛ k'u kalan éducation nationale de sera yen gouverneur de taara k'a daminɛ ka Mali drapeau sigi Kidal k'a fɔ ko école bɛna daminɛ Kidal et puis Mali école je pense que o fɛnɛ ye ko ye mun diyara an ye kosɛbɛ an bɛ Ala deli kɛ Ala k'olu sabati an bolo. Ni lajɛrɛ in kɔnɔna na kuma wɛrɛw fɔra minnu b'a ta i b'a fɔ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw olu ka baara bilancari kan Sommet Afrique Faransi mɛrisigi min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ani degun min bɛ an ka balontan kɔnɔna na sisan se kɛra olu bɛɛ ma. Ka sanga ni États-Unis ka kalata baaraw jaabi bɔli ye Amerikikaw ka lasigidenso min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan nɔ kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigira sen kan yen nɔ politiki siratigɛ la mɔgɔba caman kun bɛ kɛnɛ in kan an ka ɲɛmada sɔrɔlen ninnu fɛ. Ne yɛrɛ kɔni ka hakilinata ne yɛrɛ ne tun bɛ fɛ présidente de ka gagner o ye Hillary Clinton ye parce que ne ye muso ye a fana ye muso ye mais parce que je pensais que après len kun don ka kɛ Amérique présidente ɲuman ye mais Ala ye fɛn fɛn kɛ o de ka ɲi Donald Trump de gagnera ne hakilinata ye mun ye o la Amérique y'a yira ko démocratie de bɛ gagner olu fɛ yen
u b'o fɔ u y'a yira k'a fɔ o kuma o tɛ kuma langolo ye u b'a a waleyaw fana kɛ donc peuple kumara peuple ka laɲini de sabatira an y'o de ye bi résultat in y'o de yira ne hakilinata y'o de kuma n'a ɲɔgɔn caman fɔra Donald fɛ minnu kun man ɲi mais ne kɔni hakilinata ye mun ye politique kumaw de kun don fɛn filanan ye mun ye c'est que hali n'a sɔrɔ a nɛgɛ b'a la ka kɛ a tɛna se ka kɛ Amérique y'o dugu de u ka institution fɔrilen kosɛbɛ donc institution bɛ yen minnu bɛna bali ka fɛn caman kɛ a ye fɛn minnu fɔ donc olu bɛna a dɛmɛ a ka baara taabolo ɲuman na donc o b'a yira k'a fɔ an kan ka hakili sigi Afrique a tɛna se k'olu bɛɛ kɛ a ye fɛn fɛn fɔ awɔ Ala y'a don ale de garisɛgɛ la n'o tɛ bon bɛɛ tun sigilen don ko an tun sigilen don ko Hillary de bɛ tɛmɛ élection na bon an y'a faamuya fana an y'a faamuya ko hakilinata caman bɛ américain population américain na min ni an ta tɛ kelen ye donc olu ka vision ni y'a kɛ peut-être raison dɔw b'u bolo min y'a kɛ Trump passera n'o tɛ mɔgɔ caman kun sago ye Hillary de kɛ passer parce que on a vu le cas de l'Allemagne où muso de ɲɛmɔgɔ ye yen nɔ jamana bɛ ka gérer ka ɲɛ ayiwa n'a sera ka kɛ ni Hillary kun sera k'a sɔrɔ o kun a ka fisa a bɛ dɔ fara musow ka fanga kan an kɔni siralen don parce que a ye silamɛya lagosi cogo min na bon ale ye américain ye wari b'a bolo fanga b'a bolo min ka d'a ye a b'a fɔ a kɛra président ye fana min ka d'a ye peut-être a b'o kɛ mais silamɛya kɔni bɛ yan ni Ala sɔnna et puis silamɛya non violent surtout les sectes Tidjaniya et d'autres qui ne sont pas violents olu fana bɛ yen nɔ donc a bɛ ka min fɔ bon ça c'est des choses qui fɛnw de don mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔn a nana cogo min na voilà la violence à travers l'islam a nana cogo min na bɛɛ b'a dɔn ka sanga ni Amerikikaw ka o kalata sigi kelen ye mɔgɔ caman novembre kalo tile 9 Donald Trump o de sigira jamana ɲɛmɔgɔya la u kunna hali n'o y'a sɔrɔ maa caman y'a kanu Hillary Clinton o de kun ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔmuso ye walasa ka Mali jamana kɔnɔdenw ka hakilina sɔrɔ Kadi Jakite ani Samba Traoré u ye mun sɔrɔ munumunu salo la an ka jɛ an k'o lajɛ Amerikɛnw ka élection kɔni a kɛra vraiment ne kɔni bɛ se k'a fɔ Hillary Clinton ka sansɔrɔbaliya et puis mɔgɔ ye a ka dossier min dayɛlɛ kosɛbɛ na ne kɔni bɛ se k'a fɔ ko o de kama a ma se ka san sɔrɔ o de kɛra ne kɔni ka hakilinata ye sinon k'a fɔ ko dɔ in gagné mɔgɔ min gagné kɔni a gagné mais tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ne kɔni ka fanba ma k'a ka gagné ye parce que ne bɛ da kuma don a ka fɛn na muso in tun bɛ san sɔrɔ ne kɔni dalen t'o la ne dalen a tɛ se ka baara kɛ afirikɛnw ka côté la. Ne ka hakilina a tɛ se k'a kɛ Trump ka élection ko in na ne hakilinata ye mun ye parce que généralement mɔgɔ caman Trump taara a digira mɔgɔ caman na mɔgɔ caman bolo mun don a taara a bɛna fɛn dɔ kɛ africain ou bien a bɛna fɛn dɔ kɛ musulman na mais moi je crois que il faut rester optimiste quoi an bɛɛ ka hakilina ɲumanw kan yɛrɛ parce que an ye Barack Obama ta ye Barack Obama ta kɛra africain bɛɛ content na bɛɛ ko nin fɛn mais il n'a rien fait pour les africains de concret quoi bon Trump sigira sisan nɔ a ye mun fɔ an t'a dɔn n'a bɛna se ka kɛ mais Amérique kɔni fɛnw ni Afrique fɛnw je crois que u tɛ kelen ye parce que Amérique président i bɛ fɛn dɔ fɔ ni parlement ma sɔn ma ou bien n'aw ka Sénat ma sɔn ma sisan nɔ donc i n'olu tɛ se ka bɛn a ko la quoi donc hali n'a ka di ye ka kɛ n'olu ma sɔn i tɛ se ka kɛ quoi donc ne bolo ni Trump n'a bɛ k'u ka feuille de route suivre les Africains n'ont rien à craindre donc a b'u ka feuille de route suivre Trump ko de ko Américains politique extérieure ale mɔgɔ t'o la mais Américains d'abord. Bon, Trump ka élection in Américains de y'a choisi hali n'o y'a sɔrɔla k'a fɔ a ka hakilinaw n'an ka hakilinaw kun tɛ taa n'o ye k'a fɔ immigré minnu bɛ yen a ko ko u ka ca a ka jamana kɔnɔ kojugu a b'a fɛ ka caman bɔ a ka jamana kɔnɔ ani fɛn min ye bɛnkan sɛbɛn minnu taara président minnu a fɔra Obama a bɛna fɔ Obama mun kɔ o ye bɛnkan a tɛgɛ bila bɛnkan sɛbɛn caman na diɲɛ kɔnɔ a ko k'a bɛ segin kɛ olu bɛɛ kan an y'a ye k'a fɔ seginkan olu la a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye diɲɛ yɛrɛ damu cogoya la sigi cogo la bon o mana bɔ yen ne yɛrɛ kɔni hakilina ye mun ye
jamanadenw de y'u ka président sigi je pense que o y'o sigili mun kɛ u kan ka bonya o hukumu kɔnɔna la a kɛlen n'a fɔ mun kɛra an yɛrɛ fɛ yan 2013 hali n'a sɔrɔ président kun ko man di diɲɛ mɔgɔ caman ye nka maliyɛnw de y'a choisi a kan ka bonya o hukumu kɔnɔna fɛnɛ la. Ne ka hakilinata Amérique président sigi na c'est-à-dire que Hillary Clinton kun kan ka sigi apparemment parce que Donald Trump filɛ nin ye bon bɛɛ y'a jateminɛ k'a fɔ bon mɔgɔ ɲɛnama tɛ an yɛrɛ kɔni bolo Hillary Clinton n'o de kun sigira o de kun bɛ ɲa farafinna bɛɛ ma a bɛ ɲa farajɛla ma bon a bɛ ɲa bɛɛ lajɛlen ma quoi sinon ni Donald Trump sigira a bɛna ko siri bɛɛ la an si ma sigi ni fɛn min o de jateminɛw ye c'est pas parce que k'a fɔ qu'il est milliardaire mɔgɔw bɛ voter a ye k'a fɔ a bɛ wari di mɔgɔ ma pour a ka se ka sigi ça c'est pas joli à voir a b'a lajɛ mun bɛ se ka changement don ko la o de ka ɲi vraiment kɔni Hillary Clinton kun ka sigi o de kun ka d'an ye. États-Unis élection in wa a kɛra Donald Trump ye a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye Afrique ka hɛrɛ bɛ mun na diɲɛ ka hɛrɛ bɛ mun na quoi o ka se ka na Amérique kunna parce que olu de ye puissance mondiale ye bi diɲɛ bɛɛ de ɲɛ bɛ olu la donc ni mɔgɔ sigira vraiment a ka kɛ mɔgɔ ye a bɛ se ka bɛɛ dɛmɛ cogoya mun na quoi a kɛra muso ye a kɛra mɔgɔ wɛrɛ kɔni mɔgɔw ka hɛrɛ bɛ mun na je pense que Ala b'o latigɛ. D'abord n bɛ candidat féliciter n'o ye Donald Trump ye vraiment toutes mes félicitations à lui. D'abord m'a ye mɔgɔ caman bɛ ka frustré puisque ko Hillary Clinton ma kɛ président donc ne tɛ an Africains dija kun o ko ninnu na puisque Américains ka ko de ye nin ye donc u ye mɔgɔ de choisi mɔgɔ min bɛ se k'u ka jamana kow ɲɛnabɔ donc c'est une question d'intérêt donc i bɛ taa sɔrɔ Donald Trump de ka politique b'u arranger est-ce que vous voyez bon caman bɛ ka détester puisque vraiment ko il a dit des propos xénophobes pendant les campagnes donc moi je ne vois pas vraiment de quoi an bɛ k'an mêler nin ko ninnu na quoi nous devons nous concentrer d'abord an yɛrɛ ka jamanaw n'an ka continent kow de la ka essayer k'an jija an yɛrɛ ce problème in bɛɛ bɛ yen nɔ de le fait que bɛɛ jigi bɛ Amérique in kan donc tout le monde pense que ni Hillary Clinton nana a bɛ taa alors que olu den bɛɛ ye kelen de tubabuw de don olu de ye Américains ye an fana kan k'an jija an ta yɛrɛ la ka conscience sɔrɔ ka éveiller de conscience kɛ ka fɛɛrɛ ɲini ka unité africaine kɛ pour que farafinna bɛ se ka développer cogo vraiment a diyara ne ye bon k'a fɔ ka bala ne la a ma bali ne la i m'a faamu parce que tiɲɛ ye ne b'a ka parcours suivi depuis ani Obama ne yɛrɛ ka a dɔn yɛrɛ o kɛra ni Obama ka premier mandat la Obama ka premier mandat la i m'a faamu bon a ma président sɔrɔ bon ne y'a dɔn o de la quoi bon en plus n y'a renseigné a ka vie kan c'est un grand politicien bon a ma a tɛgɛ la jigin quoi hali bi a ye dɔ fara a ka cɛsiri kan jusqu'à ce que ɲina Ala y'a garisɛgɛ a kɛra président vraiment a kɔni diyara ne ye a diyara ne ye vraiment a diyara ne ye en plus de ça ne kun sigilen don n'a ye fɛnɛ quoi o cɛ in bɛ kɛ États-Unis président bon mun ka di ne ye président min n'a dira ma il faut que a ka se k'a jɔyɔrɔ fa quoi. o de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni nin kuma ye k'a lase aw ma aw ni cɛ ka ɲɛmadali la aw k'an bɛ sini ni Ala sɔnna ma.